juga no fa ye janfa kumina de fa kana shinga dala mburu ya dili ikoni bi mu ne sa bari chef la ni chabakoro fitri wale de wi aka haramun chabakoro te fitri wale abi kinra mi ba sheni iba sur la mini mirile ka dépenser la ere ka tulu songo dro nyaadi la mini ma kalonia bo la mini nga pension na to ba den dili sa dili na ay dili na sa dili wangi ka signora de taka jugo na idella sa ay idella sa menan seke dara mai ngwe emi sege ay men sege abena ala boni ka bonere ka am soko da mota dili umano ngal ni make fole be ke flana ya me idella itigere dusu ka sa dili dara bido goy Jarabire do nemo da benyare do na wanya dilima atache ne toto fleni wallahi nema foi fa nga bijurne la mo veri patra dina ni jokabe fuga boya furusa ko alma furu ame balimina dro jaja furu rekele no ka ja lamine do dinta pop lamine do dinta kimni ngoro flani kla wonni be bulu ko che karamogo l'homme silencieux bo devine la mine klinakmala efia ne deve fuka la mine ngafata ay chaten fa kuy musom mecha ngolo chefe billahi chato fe jabe préféré kata na maran furu kaka teme muso ngolo chefe la ke dile jamali ni kafalen ne era nyini nga efe ke teri bolo cheche ba goro ma somni ti sal ni ko kaktu ibidaytu mzoroga ba mena hinila al ni ma ke fola ina ke flana Jarabire do nemo da menyare do sungalo kalo jora la orma kalo mo Salam alaikum. alaikum Somo grazer. soma wajo Vasite. Alhamdulillah. kuma ka mere Wallahi. Inte me tore mo meta selioro la akili jigila mo sani ngati selioro la ngate be ife angolo. ne da kuna ta selioro na se me na ko ngene sirta sira ere Ya. Vasite. Allah. ko wari juri ere Kuba ke afiye to ko menade. Wa woro yo oredo. chomogo de kalaban ci ala de fe wari yere ko en soro la chukudi de war ko nyara soro la chukudi fenge affaire do de temena ani ñugonche o ma affaire bo asira ne ka wari yele lula odina affaire do o mano affaire te se ga konena affaire do kon de temena affaire awo yogoro wa affaire di wala yogoro de do ma do iba soro ya fiyo yogoro de do ne refle ka nuta kata nu en jatku fe ne jatku antala en yogoro ke oro ne jatku war faruti ka war faruti lu fla ko war ko dabiri ne dala o mano lu te malla ko lu war faruti ya mali gela ko tlena ni war ko na ko de war faruti chomo ndi do ni kalaban chiere ndi do ni ngana mi sabadi wone buga dongi de da ne dongi de da we war digu ne dongi yana mo de da war jamadi la koy nde ngana munare wakele ne bene bulu nayi jebo mne nayi jaire ka to wari yere tene bulu kadima no ta wakele fle igaze ima bo ere di ma fo ne tlegan be ko ne kana shuba kebe wa woro dia ne bulu ngo ko yere de do eni ala che yogoro wa woro o manao Tiara la ne te se ka wakele mne choma ka wakele fla mne ne te se ka wakele mne edi ta ko ne ma kebe wa woro di ko wakele ha choma ka ngo wakele fla ngika mne choma Allah ne ga do fara wakele nga iga ne dongili minda dongili chala boy choma ka wakele fle kele choma ka wakele fle fila chebere te sabai choma ka wakele mne akai akai ga adne masa adne masa akai ala te yogoro wari da mana o mana awe mbu mo nebo minute sino hotel we ba do aka chani new ne dongili minda ne bodo aka chani ni o mana akolo ko de wari fe ne bi wari bladia lebna wala ka shuere yogoro wari wa woro o maka jiamli sa ali malu goro so wata wa woro yi hanga suno alai mon ami
yɛrɛ i ti togo la dɛ o ta mun ye ni sun tigɛra mɔgɔ bɛ faga de yɔrɔ kolon nin bɛɛ de bɛ faga kɔ ayi a bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ bɛ yen o ta bi an man dogo ɲɔgɔn na sisan non mais i mana journée bɛɛ kɛ girinna k'a sɔrɔ i ma fɛn dun i kɔnɔ c'est à dire ka sin ka jisuma jikalan ni jisuma ɲagami i farikolo kɔnɔna na non o b'a jira i la ko ko dɔ bɛ yen u bi c'est à dire u b'i maîtriser de quoi k'i immobiliser i tɛ se ka bouger quoi ayiwa a ye faga yɛrɛ de cɛ sinon i b'a dɔn n bɛ ka science i b'a dɔn kow ɲagaminen don kow ɲagaminen yɛrɛ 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 a ko ɲagami cogo di ne ɲɛ bɛ mun na grand sœur bɛ k'a girin ko dɔ bɛna bɔ village la ka na den ouais c'est à dire ale ma bɛ yen nɔ e den b'o bolo donc ne ɲɛ bɛ mun na ko mana kɛ cogo o cogo c'est à dire e tɛ taa e ka muso ta tɛna taa ka dan kɛ quoi i bɛna muso kelen ta bon donc e ma n'o ta dɔrɔn e ne ka teriya bɛna i ma ye a filo a fɔ non ne ɲɛ b'o de naturel la quoi parce que a fa sa furu la filo o tɛna kɛ sa o tɛna kɛ n bɛ mun f'i ye o tɛna kɛ i dun tɛna se ka boli ka muso bɛ se ka ne fara wa o bɛ se ka kɛ cogo di i tɛ nin kuma dabila il faut sciencer pour prévenir voir de l'avance ok voilà que j'ai pas fini de parler Alima Alice i sigi yan i sigi yan Alice ça va comment tu vas ne cunga ni ye dɛ a daminɛ han e bara ko tɔ bɛ ka juguya dɛ parce ko que jumɛn kun ne donna so kɔnɔ o y'a sɔrɔ tuma min bɛ n'a terikɛ b'a pɛli la a y'a fɔ k'a fɔ a terikɛ k'ale bɛ fɛ ka baya furu sa ko ka ne furu ko jumɛn k'ale bɛ fɛ ka baya furu sa de ko ka ne furu ne b'a dɔn a terikɛ in filɛ waritigi ba de don a yɛrɛ tun b'a fɔ k'ale bɛna miliyɔn ci tuma min bɛ Flo cɛ i ma bonya ye ne b'a f'i ye k'a bɛ ka ɲagami han sabu k'ale i bɛna b'a gérer miliyɔn ci faut tuma min gérer bɛ ma ko ka fisa k'o ɲɛnabɔ ne yɛrɛ b'a dɔn ne den an den min bɛ yen nɔ k'ale bɛn'o bila ka taa yɛrɛ ko nɔfɛ ko jumɛn mais est-ce que a kunkolo ka ɲi ɔ k'ale den de don wa e bara i ma ko bɔ a la ayi den yɛrɛ bɛ min fɔlɔ den bɛ min fɔlɔ n tɛ den in wɔrɔ dɔn yɛrɛ depuis a dabɔra sin na tuma min yɛrɛ y'a minɛ ne t'a wɔrɔ dɔn yɛrɛ wa ne t'a kibaruya dɔn fɛnɛ ayi mais Alima e jo t'o la e man k'o kɛ o ne ma e bɛ se o ta e den tɛ yan fara e den bɛ se ka taa yɔrɔ la cogo di k'e t'o yɔrɔ dɔn o tɛ se ka kɛ sa Alima ne bolo ne y'a f'i ɲɛna ayi i m'a fɔ ne ɲɛna dɛ i m'a fɔ ne ɲɛna e den bɛ se ka taa yɔrɔ la cogo di e t'a dɔn o bɛ yɔrɔ min na wa fara ko dɔ kɛra ne ma ko dɔ kɛ kɔni ne m'i ye dɛ tuma min bɛ fɛ ka ne furu a bɛ fɛ ka tani bɛɛ furu sa ka ne furu wa n bɛ kuma kelen f'i ye fɛnɛ tani bɛɛ bɛ ka so dɔ ɲini dɛ a ye mɔgɔ sara a kama yɛrɛ de fo ka taa ka famille ɲini ah non c'est grave n'a bɛɛ de ɲagamitɔ ye tan Flo cɛ qu'est-ce qu'on va faire a ɲɛnabɔ ba in parler ka jumɛn ɲɛna mais Flo cɛ mais kuma sa cɛ ayi bi ala sa kuma siɲɛ wɛrɛ an b'a kuma kɛ n tɛ fɔ na a ɲɛnabɔ ne tun y'a f'i ye k'a bɛ ka ɲagami il faut gérer fa an bɛna mun k'o ko la sisan na mun kɛ wa ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna mun kɛ o mais solution bɛ sɔrɔ a la fana kuma bɛɛ e b'a fɔ ko solution bɛ sɔrɔ a la o tɛ o ayi solution bɛ sɔrɔ a la Alima o solution bɛ sɔrɔ a la solution tun ka sɔrɔ a la sinon a ko tɔ bɛ ka gɛlɛya dɛ donc k'ale bɛna baya furu sa ko k'ale bɛna baya furu sa ka ne furu a dun bɛ sɛbɛn de la ne b'a dɔn yanni wagati kun cɛ mais o t'a la ale ye mun den sugu ye de fana n tɛ se ka fɛn fɔ parce que i b'a dɔn ne bɛ nin bon wa a bɛnna la cɛ n dun bɛ ko kɛbali kɛ koyi ale bɛ se k'e furu cogo di o tɛ ale de ye wolo wa ou bien ale de ta ye e ya a ko filɛ nin ye dɛ non Flo cɛ i ma ko ye cɛ je sais pas quoi faire n t'a dɔn n bɛna mun kɛ walayi a bɛ ɲɛnabɔ i ni Alima ka bɛn a la ne y'o de f'i ye i ni Alima ka bɛn a la ayi n'i tɛ kuma wuli ka bɔ n kɛrɛfɛ quoi mon ami faut pas me pousser encore ayi n'i tɛ wuli dɔrɔn mais solution dɔ fɔ n ye ou bien mun bɛ yen ou bien n'i tɛ kuma dɔrɔn wuli ka bɔ n kɛrɛfɛ quoi depuis là i sigilen bɛ i tɛ ka kuma ma mais c'est l'amour non rien ne peut contre l'amour il y a jamais bɛn a la dɔrɔn on va gérer et en plus il y a quelque chose que tu oublies mais je suis fait là tout le monde est d'accord qu'il a mis porte conseil Flo e bi ye yan a ka ɲi e tɛ ne de don a bɛɛ ni Ala cɛ mais n bɛ nin sara i la dɛ tigi ta kɛ jagoya sunɔgɔ yan mun de ye Flo la de bara ayi an k'o to yen sa sisan Alima
aka ni mɔgɔw ka na taa woro bɔ e nɔfɛ sisan a ka mɔgɔw ka kow bɛ cogo di ne taga mɔgɔw ka ko dɔ dɛ mais a bɛɛ bɛ ba y'ale bolo a ko dɔ bɛ ba y'ale ne b'a dɔn ba y'a tɛna na ban ne ka ɲɛmɔgɔ banna cɛ Flo i tɛ wuli ka bɔ ne kɛrɛfɛ taa lajɛ dɔ bɛ so kɔnɔ m'o ta si ne ka foyi t'o la wuli ka bɔ ne kɛrɛfɛ quoi ka dɔ y'i ma sisan Alima i n'a fɔ n y'a f'i ye cɛ Flo k'i ka taga bɔ yan ala ni ne bɛ so sini i ka so i kana so si foyi tɛ ne ɲɛsira la foyi t'a la mulibaya de don mais ale y'a ta kɛ a tɔ ye ne de ta ye sisan i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na solution bɛ sɔrɔ a la ne yɛrɛ ne bɛ a kɛcogo sugu bɛɛ la k'a fɔ n grand sœur ye parce que ne kun kɛlen don k'a dogo grand sœur la dɔɔni ma n b'a fɔ grand sœur ye solution mun kan ka sɔrɔ a la an b'o solution ɲini a la pour que ka taa ni woro ye i hakili latigɛ a bɛ ɲɛnabɔ y'a mɛn e varanzi na tala solution ka sɔrɔ a la dɛ c'est une chama fɔ ne a bɛ ɲɛnabɔ wuli mina sira ɲini wuli ka taa n'o mɛrɛ ka kɔlɔsi fɔlen na a ka kana na i b'a dɔn i bɛ k'o ka kuma mun fɔ o bɛ ka ne sɔn mun ja ala ni tera dɔrɔn de b'a dɔn a bɛɛ n'ala cɛ ni ale jɛ n'a kun b'a di ya mais fo ba tɛ taa ale bolo ko famadenya ye siya de ya ale bolo ko famadenya ye siya de ya ale bolo ko famadenya ye siya de ya e ka taa i hakili to i yɛrɛ la ale y'a ta kɛ Sumalo galo jora moine kalo basila meden yo ante sundo alayo Dawli somo Torase o mam bilal sai ni ga farga ne miona wale zina ni tega siga lafiya koi depuis ne bore efia ni be fono nyene mini badoro ni la yere ma ntega siga foi ke nyere fono nyana mini wa wale ntaro min ge tugu etaro mumela ni ma do mi mena mena kuma tanto etaro mumila fono nyana mini etga famia Dawlu dablasa biga nere la sira munegera eti demsani esa fono nyana mini etaro obe munyira fega mune fo sisa ni todo ikono manedo ti bone de la nini kono ma yango kuma ne be kono ta nyere ma fare be ne la edu biga tande finyena goyi da ikono manedo kana kuma sugu yere fo sa imni joma kon kono wado mesiga kono ta nyere nyine ma togodi ne du biga finyena de ne ba so ama ikono manedo yana ga tayro je ti den fa nyini folo ko tan den fa nyino fene den fa nyini ga fa yana ki kono manu ne kon ba de kono manedo ayi e bi fega muni fo sisa anga kere ne kono mado fa wara be ne de na karamogo kwa karamogo ne nche jole nyon fen karamogo ayi karamogo te d'ailleurs yere anga beto ikono fo itenela no nyi kono mando wa fene karamogo tati kana tuka galonda wal chora bala sa ai fega muni fo sisa karamogo te son kono de lo karamogo te son ko era gotia Dawli ne fe ngone nana de enne ga baro de ke me e be gana kono ma ya ko kuma mi ga fe kono ma ne do ayi ne te siga so o masa kuma ne demsen fitini ne ya o ma ne fe ne demsen ne ya o kuma ni fono ni be ga fono ka nyere mini ne ki kono ma do a kono ma ne ko ne do ka do men kono na ne de ki ma kono te na kono ma ya system memna abe mi e ketu ko ere nyete enyela I fad ketu ya leje kana na ne la siransa wallahi kono ma no aisa kana wallahi kalisa o dabla yeni fofo fon jati era nkono ala dan now igati geno ikono mane do soma problem tala sa itala ko ne kono mado a ikono mano consultation ge shini na la sona ma akera togo to amaro mente fe ka kono ma ko kuma me iyere dida kono tena bi kono tena sini ima wo shin kita consultation kono tena ima wo shin kita consultation ya ni sigi go kono iten kuma na sugu dabla nyonche ne ba tiga consultation ibi kla ga nyere wele tunga kla fanyena daga wele mu fanyena cheno ne kon bado muso kono mate filisa o dabla sa zina sa wallahi muso kono mate fili kono amenyonga ni asa njoli yoro ne ma deliga kuma su fanyena ibi to ya bana o be fo ne ma deliga fo ngoni bila me zene ongi kono mano dala ki kono mano barga ala nakire a docteur muso bayengo to godi isi ga kono ma ya galonta ko damu woni fina tanto a ala galonte sane deliga galonti ke ya aisa ebiga bono funina esene de la fuko kasaki kono man ay kanan fosa nyere siglin fle fo mega yere me kono man do ay iwi kuma fo mega yere nkono kanan fo de
wallahi kono mando laje i farke to laje i nyere le ba ni subhana kuma fo indabla ni shitane kuma imbonga kuma la ete bagay ma ko parce ni nyoko na chamani do ne muso kono ma flene ani taso jigini salgono ni ko ka kono ma na ba ko ka deta ndawli iti jonga kuma kelen fiya ibe dugaw de ke kono ingana ke suno kono inkereo kono imakeo flawere tene den fala karamogo de tene de a jora la ma jola ale de tene de sali mama ila ne ko karamogo ta edi ne ba ibe ne la meri isono imason karamogo de ta de ne reke nyini nga sison ni karamogo ta tene de jon de tene de sison fene ni wakati la bayna ebi ga ko duko ni la hoy ebi boy ptiga yalo la iptiga chuke ita foni yana donc ni tanasro in mogora bi nyogombolo kere fene ebi ni joko karamogo taro okay chokoro ba teno karamogo tatidi problem foi tala ne benga kuma la mangum fiyana ne ba isona imason karamogo de tedi ne retu na leno barula ne taro nyibe nan kuma na sugure fone kambe fo ala no goya akaramogo ala ay karamogo teso hanu ye karamogo sara ni sali o ka ta edi karamogo ka ta ateso e jonga ai ite wile lukumbo e jonga wile la ilaha la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha muhammadar rasulullah la ilaha illallah la ilaha muhammadu ya rasulullah la ilaha illallah la ilaha muhammadar rasulullah شهر رمضان سنغلو يهركالو لا إله لا كوره أنا فيديو تقول مالا ماي أما موتو بم كوره kasi dabla saki ka fenye fonye beti tage kasi bebe kai kamele ngoro to kasi to ole de ko te kasi dabla sai ka kuma se me fosa mingere baba ko mungela ma bea muna moto digite kuma che ka fampe mangai ko ne warti zoro to ko ne moto dama ni annega ka ko bege nya fa ngo cherla ni wati mono ka sabali aka wati doni ndia warti ka soro ale akila ko ne ka warde nyini ko dungo pisa ale ma ni a fa ngo warde tiga soro ni watla aka donga fa en dare men nodi andi saka war soro ka pisa ma maso senye ko bege maso ko ne ka banga warde ale ma le fana ay aka klemne sebi joye wa ala ma de tiga donga fa ko man vi donne ga suru ma man lame tere la ko te fam ne kuno ne ma fo ngo Barang korom so ko ne ka wargo la ayo foke ama mo ne ka wargo la ka bu warodi la ilaha illallah ne talai wallahi sura ne talai ori yi ba wardi ma ko ni ne be wakele mine ko ne ka wakele mine ne te wakele mine ko ne ka toyi ko me wakele ba na mo to na rek me fe kam ba wakele mine lima ne nana ye ni ne sigile menai no nana murti ka be dobo wakele na o teja ne kufa chama na moto ko ba dafa ka moto ko ba na piu no ale ngaka ngono ngomne e yoro la ngo e flele ngone ko ngone ne pumana ngeko kebi wakele ngomto dam na ere ko wakele masura waja o te moto ko bale ya moto ko ba na chama ko me fi ni yere ba do ki tsika wore india a jurdo na mitla ka sarai ko me ala ko mo mi ni me kam min fo yete ka famne ne ajmene varan koromso ne volai wakele ne sorolai o wakele ne dinama o wakele jurdo na ke o wakele ne bene bula o wakele sela oro mina ala kanese ne tala so muso min ken flega ne loja ka so ngoro o de tala fo ne ko kumo do ba ale dala ko keme woro kumo ne o keme woro bo wakele na ko dalem ne fana ka sugaro ni ngano mugu ku banendo ne ala mine kata warto do sugaro ni no mugula kuma bana bana pew ni le bulo ya kula pew
sama ko ne ko ti solution do soro ne wa e iti bara do ini ne bisa mun barake yana no ba to ne bi solution soro wage ne be bara min na bara nu mai ema muso ni ame muso bara o de ke je saba ko bi ka kuma fo wati dola ya ni ma do ya no ibe ina ita ko bamanon ko ne ye fugula blentigi ye bulla ko fem ba ko o de bilelo do katima fugula ka ay ame ya kaisa ni reta antaro mi men wala ka here anya bala nete boya ne bi ko ni ne ko la sorole ne ko ba ke nete boya kuwa ni koy mana ke kun ni na labane singa billahi ni na fiya na labane singa sei ba fuka mi na fiya ke moto me ne bolo blia o kuma ne tayire bulia ko bage ama na fiya ke nyobe ko bage anga nyon famu jiro ki nyoba ido ngo blanc la anga nyon famu ko dona cheno yene terike nga yene terike kuma katoka na baro la nga baro ke nga femie kanisi ga kudai ya o ko ne o kelen na nyala de ni yene sigle ya kude o ba so de ka bara do de ke ni mo ne viti ka bara ke do ibi saka sigi ya kude wa ibi bara do yini ka dia mu ere ba do sisan ter de ni gela ben dala ikan ande ni gela bi dala bi deme a ere ba la je sisa ne bi saka bara jume nge mu bi saka ne deme ne bi saka don so ti se ka soro tele ala ama miri de Zena, mungkera, adon kera di. Zena ko tala ko tala mo. Zena ko tala. Karango mbaraye. Mungkera. Mbaraye. Ni ka bara. Nya mungke. Sali de ko. Sali mungke. Sali burani to karango sali kono manu. Sali kono manu. Zena sali. Zena yantin kuma nuforo isa yantin nuforo lima ko mta ko mi ai ikatu ni sunti kera mi nwanyi sasa iko na mano chubu nera te fen kala manu kola ya kera mo sali burani fi sali biga da fata ja kuna ma ya kula adun kona mana adun ko power ta bina eko ai ne vente soma ai almetin men na nefsa kona na musola aka haram na almetin biga kila mun na ka kila kara mo ere sali dun ko kere tai din yire tate sa billahi ne tate me mu finyere dija sali din afaka na kin ai idu ni dija de aho ne tate sa zina ne rate ni kalama sali ma da wa kan fone yere e puta dun kono man bara na soro ni tifoidi de bala tifoidi fana be mo gobla fona o ma ni be film to kono mama ai mo de film to kono mama ho ye sali e ga faka le binyana mina le kono don a kono mane aka haram tifoidi de boke mo kala ni tifoidi tala dro jabeti o ma ne te mu ne film to kono mandwa kone musore ni mo kono ni muso kono manu ne ba don iki ke plusa ngani ko ka ngata ni kibla de la ba mi klaka ni kuma ke ni sunti gala sa ne tate aka haram ngani metin benat tina iki di jare iti yoro me kuma le bi tage mana kan ko almeti be e de la che ko che ba almeti do e de la go yemi o be kira jage anyina ma ta sa ame klaka be ala sa aka haram ma miri di e fal ko tere amo nyini nyogon fe ama ko de Zena ya famu awo kama wala awo ala sinin mai ko ante kama ya kene ko ke ya kene wa bar bashiti alhamdulillah ba ama sale ya fulare yaro patronia ai ama ya bashiti na sale ya ndro na go kabet nyeshine ka duma afai kumbura kito ya ngapa alnimea ya famu okenye obijane karamogo muna e fa muna afa ketindro anga fodoro bibo dijuna to da mo no aya famu ala kan saba ndale milare ere nega kalo saba kuntela ma fa ni salina na ma fa ko famu kuma nega kalo saba kuntela ama kuma ko kai warten warten ko sali ko afa do la ilaha illallah ngo che yewu ya abanya midi me yoro ne ma mu famu hal sungolo na ka sungolo ya ati sabali nunu be ka karamo nte go refia wonde be karamo go tokoche ami soro ga amba karamo go la ko karamo go ba fa nga ni dabla anga ni keta ku ta ke kasoro
nunu de bɛ taa jalamuguba ni forokiyaw don k'u yɛrɛ kɛ karamɔgɔ o tɛ nunu de bɛ jalamuguba ni forokiyabaw don u yɛrɛ la ko olu ye karamɔgɔ ye k'a sɔrɔ karamɔgɔw tɛ ka karamɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ. Ça va? Cristiano. Allez, à moi, Coca. Voilà, avec Christine, elle a gardé mes dongo do tiens, à moi, va faut ne bec les fois. Nga, moi, mais nous mettons ma ta autour pour chez nous. Aïe, aïe, nala mindi mai bo de mine ora mo langolo ne be suno bara langolo te o me asenge ne ga bunga sunga na kile ngoro kile nga pare Allah ya balo ko foi ante ne yere la afoi ante le man bollo tat hey padroni padron mela chamo wa amina ha chamo ni blala ne Christina ko wara bi soro munte ni mo te blane no ne to ko nanga ma ite sigi ai tamo ebenno ni bali kono ata karamo ko du fo ne no ne Christina ma nyini ngare ne tu nyini ngara mo chama munte sengo ere kodu ne kambe ere ma hey molo bali kata susah ni idili ni mangene sa wala mangene ne ko ibe bonya idila kele mo wallahi bolo da ne rega o muso ye mo me sa ne quality o muso ye imo ta fe siri folo le ite ni misa kula ubake imo ta fe siri so me woi I am the son woi hey ala andabla sa ni marana andabla sa bonya ma sabali nako dat waka na me ko ba ngene chemo mo mumya be ay sabali am fa ko la wule ko la ba etene do ay sabali sa mene sugute emna ne suguru akena kono ma na manja ebe de keme wolo ka de kole no ka so ema ta ay padron tina kele ke padron na tasu padron ni imangene tasu kala tasu ebe de keme de kole ka so ema ka ga dat wana ma be pele ay no fa musa ibe ni ta inyoro kininga foki isa iti tige da muso wele adame kenedi deba ibo fo de mi to ni padron ni wala imangene no ima fo ko de bota nyoro kinede ba te nyoro ay manganda plaza ali munte o saka ne buto ne dina ay ni muso ko nguru na malla amadu wase ayela uruba patroni yelela uruba ayela uruba patroni yelela uruba wa yelela uruba patroni yelela uruba ayela uruba patroni yelela uruba ayela no chai mai no chai mai te warne mamu famo bo le karamo flere bila hanga chefai anga chefo karamo agabo karamo la abuga karamo to che no kamelo ngoro flani klanu samelo ngoro swani kanga ngako se be chebere biseni cho fe ay malado ya ka Christine lado ya sisa zena borabulu o ko fe patron na ni flako ile la nga ko bage ni ko na ko kelema kan joro ke wala yaro patroni fle patroni ni fama mo kon ndekadi ani fama mo kon ngadi de patron duya fo sisan ko Christine minge ko aba tani yoro kini fo de ha ne duma do nangu kan nan fiya me ko benyeni na obeto ko dolare billahi am me fere de ke kan yere ni sani wallahi ne nyame ni ko police na le sisan
polisiw nalen a k'a fɔ ko e ni ne de tun bɛ k'u lafara k'an tufa. non o ye tiɲɛ ko bɛ ɲɛɲini na o bɛ ko bɛ sɔrɔ. o bɛ awo i bɛ to ko dɔ la walayi n t'a dabila n t'a dabila walayi ko dɔ b'i nɔ minɛ. a bɛ fɔ nin de ma ko hiɲɛkun.